Ni lajɛrɛ belebele ni ye ale ta ko mugan an nanan ye n'u ko ale ma ko forum de Bamako ɲinanta o na kuma bɛn ani kelenya ani an ka ladala ko olu bɛ se ka kɛ o don cogo ye bala cogo min na Abdala Kulubali n'ale ni ko ɲamaba ye an ka ale la an tɛgɛ di ɲɔgɔn donc ni an taara an ka wale kɔrɔw la wallahi a tɛ mɛn a b'a ye nin ko bɛɛ ban nɔgɔya bɛ n'a kɔnɔ o de la an ye nin hakilina sɔrɔ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan mais ka tila k'a fɔ lasigiden minnu b'an fɛ yan parce que n'i bɛ jamana la f'i k'a ɲini k'a dɔn dugu sigilen bɛ mun kan kana miiri i bɛ fɛn dɔn n'u ye kana miiri ka fisa n'u ye olu bɛ ka fɛn dɔ kɛ n'i y'a faamu Ala bɛ aw dɛmɛ a ka jamana la Ala y'a kɛ an taara minnu bɔra la olu y'a ye ko koba don a ye Suède muso ka kuma mɛn o la nin kɛnɛ in kan sa maaw nana ka bɔ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya farafinna jamana o maa caman an de bɛ Mohamed Mohamedou n'ale bɛ n ka cɛmancɛ bulon o kɔnɔna la ale hakilinata o ye mun ye ka ɲɛsin nin lajɛrɛba in ma an k'ale fana lamɛn o kan. An ka dugu kɔnɔ vraiment an b'a fɛ ka ɲɔgɔn bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ kelen pour que vraiment kɛnɛma mɔgɔw tɛ se ka sira sɔrɔ ka fɛn tiɲɛ an ka dugu kɔnɔ donc nin forum pour moi vraiment a ka di ne fɛn ɲuman de don fɛnba de don parce que a bɛ sira ɲuman di mɔgɔ ma pour que vraiment la paix ka sabati. Ministre min ɲɛsinen don seko ani dɔnko ko ma n'o ye Andogoli Gindo ye ale kɔni ye a ka nisɔndiya bɛɛ lajɛlen yira ka ɲɛsin nin kɛnɛ in kɛ sababu ye maaw ka na Mali kɔnɔ ka dɔn fɛn bɛ sen na ani cogo min na Mali bɛ se ka dɛmɛ ka bɔ a ka gɛlɛya o kɔnɔna la. An kɔni bolo a ka ɲi kosɛbɛ surtout lajɛrɛ in na diɲɛ mɔgɔ bɛɛ bɔ yan diɲɛ intellectuels ani artistes ani chercheurs alors olu camanba de bɛ yan alors donc nin tile saba in kɔnɔ donc u bɛ n'u sigi ka jateminɛw kɛ surtout seko ni dɔnko a jɔyɔrɔ ye mun ye an ka sociétés kɔnɔ gɛlɛya minnu b'anw da la ayiwa culture jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye ka olu ɲɔni ka bɔ an ka sociétés kɔnɔ donc vraiment lajɛrɛ in ne kɔni bolo a nafa tɛ fɔ ka ban. Ni lajɛrɛ belebele ni nin ye a ta ko mugan an nanan ye n'o ye forum de Bamako ye an bɔra k'a mɛn cogo min na u na kuma ni tile saba kɔnɔna la mun ye bɛn kelenya ani farafinya yɛrɛ bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na ka taa ɲɛ ani diɲɛ kɔnɔ kɛlɛ minnu bɛ diɲɛ kun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Afiriki ani Mali yɛrɛ olu kumaw u bɛ se ka sigi sen kan cogo di fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ o la baaraw u na boli o de kan Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.